wale ɲuman dɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na min bɛnna bi sibiri ma muharamu kalo tile 11 hijira 1445 don na aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye minnu kɔni taara ka ɲɛsin Mali sɔrɔda ma san 2022 waatiw la min kɔni ye Mali nafasɔrɔ siraw ye u bɛɛ kɔni tora u sen kan nin kɔni kɛra Banque mondiale ka kuma ye ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni lakanako o kibaruya ma min ye anw ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goita ale ka taama ka taa Irisi jamana kan a kɔni bɛ nɛnkun bɛɛ lajɛlen sanfɛ maa dɔw ye u fɛla fɔ an da bɛna se u ma kunnafoni kɔnɔna na an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana kan General Abdurahmane Tchani ne ale yɛrɛ kɔni taara ka sigi Niger ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye minnu yɛrɛ kɔni taara ka Mali nafasɔrɔ siraw kɔni sɛgɛrɛ san 2022 waatiw la i n'a fɔ min ye CEDEAO ni UEMOA olu ka ɲangili bere o kɛra sababu ye min kɔni da dumuni fɛnw k'o sɔngɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ yɛlɛn wa min fana kɔni anw yɛrɛ ka kɔɔri min ye tumu ani gɔbɔnw olu fana donna o la o kɛra sababu ye ka gɛlɛya kɔni caman lase Mali kɔni ma nka u bɛɛ n'a ta min ye Mali nafasɔrɔ siraw ye u bɛɛ wulilen don k'u jɔ u sen kan i b'a fɔ ko ma kɛ nin kɔni kɛra Banque mondiale maaw olu yɛrɛ kɔni ka communiqué dɔ bɔli la u kɔni min bɔ Mali kan Asata Mayiga ale ye ɲinini minnu k'a la a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna waribonba min bɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna la n'an ko ale ma ko Banque mondiale ale ka nin sɛbɛn in kɔni kɔnɔna la ni o bɛ t'i jɔ page 50 bɔɲɔgɔnko la a y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO maaw tun ye ɲangili waleyaw ɲɛsin an ka jamana ma fɛn min ye an ka jamana ka sɔrɔ sira ye o kɔni sera ka an ka jamana yɛrɛ kɔni nafa nka gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o de kɔni ye baloko ye o ni fɛnɲɛnamani minnu bɛ don an ka sɛnɛfɛnw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ o fɛnɲɛnamani ninnu kɔni kɛra sababu ye ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni don kɔɔri ko fanfɛla yɛrɛ kɔni na Banque mondiale maaw u ka chargé des opérations ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ko o kɔni bɛna gɛlɛya caman lase anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma ka taa se san 2050 wagatiw yɛrɛ kɔni na Abdurahmane Kulibali a y'a yira k'a fɔ hali sisan nɔ ko o wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɔnɔna la o dɔ la ja yɛrɛ kɔni bɛ o la ni o bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya don an ka baganmara yɛrɛ kɔni yɔrɔw la a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛw kɔni bɛ sɔrɔ o la ni u ye baara kɛ ni satellite yɛrɛ ka kunnafoniw ye walasa ja ninnu bɛ se ka kunbɛn teliya la yan'u ka gɛlɛya lase maaw yɛrɛ kɔni ma nin sɛbɛnba in yɛrɛ ta ko filanan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ ko kabini san 1970 wagatiw la ka na se san 2020 yɛrɛ kɔni ma n'i y'a jateminɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ 40 bɔɲɔgɔnko o kɔni sera anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma wa fɛn min ye ja ye ale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɔlɔlɔ lase maa 400,000 bɔɲɔgɔnko de ma san o san anw ka jamana kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko walasa fɛɛrɛw ka sɔrɔ nin bɛɛ la hali sisan nɔ ko a ka kan waleyaw ka sigi sen kan waleya minnu yɛrɛ b'a to an ka baganmara ni an ka sɛnɛ olu bɛ se ka kisi cogoya min na nin wagati yɛlɛma ninnu kɔlɔlɔ ma Ameriki jamana ye ɲangili bere min kɔni ɲɛsin Mali jalatigiba 3 ma ni Colonel Sadio Kamara ni ale yɛrɛ anw yɛrɛ ka ministre min ka baara ɲɛsin don kɛlɛcɛw ka ko ɲɛbɔli ma ni ale b'a la ka se General Aliou Boy Jara ani lieutenant Colonel Adama Bayogo ni ɲangili bere ninnu kɔni kun tɛ foyi ye walasa ka se ka malidenw yɛrɛ kɔni lasiran walima ka u yira nin kɔni kɛra Choguel Kokala Mayiga ni ale yɛrɛ an ka ministre ma ɲɛma ye ale ka kuma o kɔnɔna na ni ale yɛrɛ fana kɔni ɲangili bere ninnu kɔni kɔn a yira k'a fɔ ko foyi tɛ Mali yɛrɛ kɔni bɔ a dagolo kan bawo k'u b'a fɛ ka an ka wolomafiriw kɔni fari faga min ye banbagaci wale kɛbaaw kɔni kɛlɛli la k'o tɛ masɔrɔ Aissata Touré ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. O ye tile damadamani bɔ an bɛ ka mɛn k'a fɔ ko fɛn min ye nin ɲangili wale kofɔlen ka bɔ États-Unis jamana yɔrɔ la ka ɲɛsin an ka ministre ma min ka baara ɲɛsinnen don lakanaw ma Colonel Sadio Kamara ale ni officier de l'armée de l'air dɔw Dr Choguel Kokala Mayiga ka kuma na a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ wele waati dɔw la ko armée de l'air ka yira k'a fɔ olu ye jamana yɛrɛ ka kunkɔrɔtamaw ye bi a ko avion bolilaw ni o ye pilotes ye minnu bɛ ka avion boli an ka jamana kɔnɔ bi olu bɛɛ lajɛlen ye malidenw ye wa armée de l'air maaw don a ko fɔlɔ la ko jamana wɛrɛ maaw olu de tun bɛ avion boli yan nɔ ko hali ka ji ta ka di o bɛɛ lajɛlen tun ye dugu wɛrɛ maaw ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛɛ lajɛlen ye malidenw ye Dr Choguel Kokala Mayiga nimisi wasara ni o ye a tilala k'a yira tuguni k'a fɔ jamana ka avion présidentiel o pilote ko o fana bɛ maaw la minnu ni olu ɲangilen don Ameriki jamana fɛ o hukumu kɔnɔna la minisiri ɲɛma ale ye a yira k'a fɔ ko kadiri dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔna la
ko ni ye visa kɔni jɛ olu la ko olu ma kofolen dɔw olu na sa ka sabu kɛ olu ma kofolen dɔw u ye wari caman don a dafɛ wa ko ni y'a yira k'a fɔ ko kɔntiw kɔni datugulen don ko olu ma kofolen dɔw fɛnɛ na sa a ko o tɛ ni maa ninnu ka lahaliya ye maa minnu ni ale ni olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Dr. Shogel Kukala Mayiga y'a yira k'a fɔ ni kɛlɛ min kɔni filɛ nin ye ni kɛlɛ ye kɛlɛ suguya wɛrɛ de ye k'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ma u bɛ fɛ k'an ka jamana da don fɛn min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ o la ko an ka jamana kɔni tɛna n'a da don ni kɛlɛ ninnu na ka sabu kɛ olu ka laɲini ye jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ bɛn kɔnɔna la cogo min na a ko Rusi jamana olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u yɛrɛ lafasa u yɛrɛ ye a kun tɛ k'a fɔ u bɛna an ka jamana kɔni data k'o don Rusi ni Ukraine kɛlɛ la a ko an ka jamana a y'a ka miirinataw dɔrɔn de di wa o bɛ bɔli kɛ Dr. Shogel Kukala Mayiga ye hakililajigi kɛ k'a fɔ ko Ameriki jamana ɲɛmaakɔrɔ Bill Clinton ale ka conseiller kɔrɔ dɔ o y'a yira k'a fɔ ni ɲangili min filɛ k'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ma ko a tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna la ka kɛ ni an ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale ka taama ye ka taa Irisi jamana kan ni min ye lajɛba ye Irisi jamana ani farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o tako filanan kumaw kɔni bɛ ka kɛ yen nɔ min ye malidenw kɔni u kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ Colonel Assimi Goïta ale ka nin taama in na wa u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko min ye Mali ani Irisi cɛ ye ko halisa min ye boloɲɔgɔnma ye k'o tɔ kɔni de bɛna kɛ sabati fɛn ye an yɛrɛ ka jamana ma Abdu Watara ani Salifu Ɲare u seginna ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ Mali camancɛ fanga ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ye tali min kɛ Irisi ka sanga ni Irisi ni farafina ka sigi ye a hakilina in kɛra sabababa ye jamana kɔnɔden caman yɔrɔ maliden caman y'a yira k'a fɔ Colonel Assimi Goïta sen dolen ni sigi in na a bɛna kɛ sababu ye k'an ka ɲɛta sabati wa min ye an ka nafasɔrɔ sira caman ye ka se ka olu dayɛlɛ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ fana u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka jamana kɔnɔdenw olu ka hakilina n'u ka laɲiniw la sabati ne bɛ Assimi tali ye Irisi i n'a fɔ Mali yɛrɛ tɛ dɛ farafinden yɛrɛ ka bɔ farajɛw ka jɔnya kɔnɔla na Assimi tali Irisi o y'o tamasiyɛn de ye ɲɛta belebele bɛ sɔrɔ nin kɔfɛ Assimi yɛrɛ a kumana u ka jɛkulu kura nin kan n'o ye BRICS ye BRICS nin yɛrɛ a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye o a sigikun ye walasa fɛn min ye i n'a fɔ Banque mondiale ani FMI ni impérialistes kɛlen bɛ ka o fɛn o cogo an kunna walasa cogo bɛɛ la an kana se ka taa ɲɛ donc BRICS ni bɛna kana o kolo kari de parce que BRICS nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ juru sɔrɔ ka sɔrɔ a ma fɔ ko nin kɛ fɔlɔ walasa an ka nin d'i ma BRICS bɛ kɛ sababu ye an bɛ juru ta an b'a don an sankuna développement sira fɛ i n'a fɔ usine jɔ ninnu i n'a fɔ an ka jamana foro dugukolo baarali pour que ka foroko sɛnɛkɛko sabati BRICS nin a bɛ se ka kɛ an ma o sababu ɲuman ye tali a diyara ne ye a bɛnna ne ma ne yɛrɛ tun bɛ ka nin kɔnɔ a mɛnna ala y'o don yira n na an bɛ ala ta n'o kosɔn mɛ min ɲini sisan maliyɛn an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma minnu bɛ faso juguya la o minnu b'a faso fɛ o bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ka ɲɛta kama mɔgɔ t'i ba i den na ko parce que a tiɲɛna n'a seginna kɔ i b'a ladon k'a k'i ta ye o tuma fɛn fɛn bannen bɛ Mali la sisan marifa bɛ minnu bolo o minnu bololankolon don o u bɛɛ ka segin Mali ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa faso Mali ka taa ɲɛ bon a ye tali min kɛ Irisi an ka laɲiniw ye minnu ye an sago ye an ka a bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ an ka jamana ko la o de ka d'an ye bon gɛlɛya b'an kan bon rebelle ko o daga o bɛ ka nɔgɔya ka bɔ an da la bon Irisi bɛ ka dɛmɛ min k'an ye vraiment o diyara n ye vraiment sili ka tagali Irisi la vraiment a diyara n ye a bonyara an ma parce que vraiment jamana kana o den y'a man da ka sunɔgɔ olu le b'an na kana bon vraiment ni kɔni se k'an ye olu ka to fanga la bi o de ka d'an ye quoi parce que an ka lakana b'olu le bolo an kun bɛ ɲɔgɔnna président ni ɲɔgɔnna ɲinini na vraiment comme an y'a sɔrɔ ka ban a diyara n ye a bonyara an ma quoi bon Mali ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma vraiment a diyara n ye parce que u ye dɛmɛ caman k'an ye quoi bon a tagali ne kɔni y'a mɛn k'a taara mais alhamdulilayi Assimi tali min filɛ nin ala bɛ se ka ni nɔgɔya da dɔ ye Irisi bɛ se ka ko dɔ k'an ye vraiment n'u m'u hakili to jamana in fana la a ma nɔgɔn dɛ foyi t'an bolo yan an population yɛrɛ bɛ hami sugu bɛɛ de la yan foyi ti yan mais n'u taara Irisi la n'u nana n'u ma ko dɔ jateminɛ vraiment maliyɛnw bɛ ɲini an bɛ ɲini ka degun sɔrɔ quoi bon tagali Irisi la baasi tɛ an bɛɛ ka laɲini ye ala bɛ se ka jamana nɔgɔya an bolo cogo min na a yɛrɛ takun ye ni hakilina fila kɔni tɛ mɔgɔ min na takun na Irisi la jama ka danaya de b'ale kan bon a fana ka jama ka hakilina lajɛ
an kɔni b'a ɲini fɛ u k'u hakili to a la n'u sigira ka ɲa ni gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ u ka kɛ sababu n'u kɛra sababu ɲuman ye ala yɛrɛ bɛ yafa an bɛɛ lajɛlen ma olu mun kɛra sababu ye au contraire olu de bɛ kɛ ala yɛrɛ ka mɔgɔ kɔrɔtalenba ye mais an b'a ɲini fɛ toujours u k'u hakili to nin de la n'o tɛ basima foyi t'an n'u cɛ u mana fɔ su an b'u kɔ u mana fɔ tile an b'u kɔ an yɛrɛ balimaw de don yarabi ama a tali min kɛra Erechi la n'an ka hɛrɛ de b'a la wallahi ala k'a kɔrɔta ka tɛmɛ nin kan. Colonel Assimi Goita ye nin tani min kɛ Russie nin hakilina ninnu bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara an ka jamana yiriwa ni a ɲɛta kan. Lakanako kunkanko kibaruyaw la min ye commandant de la région militaire numéro 2 ni ale yɛrɛ ye commandant secteur 5 de l'opération Maliko ye colonel Youssouf Oumar Sise ale kɔni ye taama dɔ kɛ ka taa se san min ye anw yɛrɛ ka wolomasiri tabaw yɛrɛ dagayɔrɔ min kɔni bɛ ka jɔ o san ni o ni bugu wɛrɛ dugu kɔni bɛ kilomètre damadɔ kɔni bɔ ka taa i ɲɛda baaraw yɛrɛ kɔni taabolo kɔni kan a yirala k'a fɔ sa a kɔni kelen ma taa nin taama in na bawo min ye san yɛrɛ gouverneur ye n'o ye colonel Ousmane Sangare ye ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ ka ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Opération Maliko commandant de secteur 5 colonel Youssouf Oumar Sise ale y'a yira k'a fɔ o la ko a yɛrɛ kɔni taamara ka taa lajɛ baara ninnu bɛ tagabolo jumɛnw na nin wagati in na ale ni labɛn jumɛnw kelen don lakana nasira yɛrɛ fɛ yaasa k'an baara in a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na k'an min ni a yɛrɛ kɔni bɛ na régiment 23 ka olu yɛrɛ maaw de kɔni bisimila n'a bɛ fɔ ma 23e régiment d'infanterie motorisée a tilala k'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen a brigiden fɔlɔw dalen ministre fɛ min ka baara ɲɛsinnen don lakanaw ani kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ka koɲɛw ma an ka jamana kɔnɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala sen kan lakana nasira fɛ yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲa. Commandant du secteur 5 opération Maliko a ye nin kɛra waati a bolo ka foli bila k'o ɲɛsin entreprise Ana Service ma u ka baara ɲuman na ni chantier in kɔnɔna la ka tila ka wele bila u ma u bɛ ka baara kɛ taabolo min na u ka to o taabolo ɲuman o kan a tila ka wele kɛ k'o ɲɛsin dugumaw ma u ka baara kɛ ni finitigilakaw ye ka sabu kɛ kan in mana na jɔ a bɛna kɛ sababu ye population olu yɛrɛ de ka tanikasegi bɛna nɔgɔya lakana o yɛrɛ kɔni na sira fɛ. San gouverneur colonel Ousmane Sangare ale nimisi wasara ni baara taabolow ye ale ni lakana yɛrɛ nasira fɛ yaasa baarakɛlaw olu bɛ se ka lakana cogo min na k'u to u ka baara kɔnɔna la. Chef de détachement ni siti a kɔnɔna la san adjudant chef Zoumana Male ale y'a yira k'a fɔ ale n'a ka cɛdenw olu yɛrɛ kɔni bɛna to baara yɛrɛ ɲuman kɛcogo ɲuman kɔnɔna la yaasa ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban ka kuncɛ cogo ɲuman na. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Aissata Mayiga ma. Niger jamana kɔnɔna la maa min ye coup d'état yɛrɛ kɛ ni o ye Abdourahmane Tiani ale kɔni a ka bɔko fɔlɔ kɛ télé yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ fɛn min Mohamed Bazoum u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ma se ka lakana sabati u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la barisa a bɛ san caman bɔ bamacimaw bɛ ka dadigi kɛ armée la o ni population civile maaw yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko kuma dɔw la ni bamacima ɲɛmaaw minɛna fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ b'a fɔ ko ka olu yɛrɛ kɔni labila ka fara o kan a y'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya baara foyi kana tɛmɛ olu ni Mali ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ ni jamana ninnu dun jɛnnen do danku dɔ la a bɛ fɔ mun ma ko liptako guruma ni bamaci waleyaw ɲɔ ɲɛnin bɛ o yɔrɔ de la kosɛbɛ maa bɛ se ka i ban ka baara kɛ ni o jamana fila ye cogoya jumɛn na General Tiani a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira hali sisan nɔ ko fɛn min ye ŋanamu waleyaw ye ko Mohamed Bazoum ka fanga ma se ka o yɛrɛ kɔni kɛlɛ u ka jamana kɔnɔ wa n'i y'a jateminɛ gɛlɛya caman o b'u ka population yɛrɛ kɔni kan ni wagati ninnu na. Russie ni Uganda jamana a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni u tɛgɛ bila bɛnkan sɛbɛnna mun bɛna kɛ sababu ye ka subahana kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni dilan Uganda jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko centrale nucléaire bɛn kɔni kɛra nin ko in na kuma min na Russie ni farafina jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn ye la nin wagati in na a ka faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min Uganda jamana ɲɛma ye a y'a yira k'a fɔ ko hali sisan k'ale bɛ fɛ u ni Russie ka baara kɛ batterie dilan yɛrɛ kɔni na u ka jamana kɔnɔna la ko wa ko ni Russie ka société wɛrɛ minnu bɛ mun bɛ fɛ k'u sen don pétrole baara la olu ka jamana kɔnɔ k'u ka da yɛrɛ kɔni yɛlɛlen don Vladimir Putin ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni sigi kɔnɔna la ko ale ni farafina jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan baara kɛ k'o de kɔni ye Russie yɛrɛ ka laɲini fanba ye.
Somali jamana kɔnɔna la u ka fintigila ka ɲɛma Adam Sayad ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale ni a ka cɛdo o ni u dɛmɛbaga jɛkulu diɲɛselege 4 kɔnɔna la k'u kɔni ye Bamacima maa 80 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana duguba 2 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o ye Galda Dudi o ni Medel Shabel a y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ye mugu de wuli Bamacimaw ka convoi dɔ la convoi min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka kɛlɛkɛlaw tun bɛ a kɔnɔ o kɛra sababu ye k'u ka maa 80 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ a nin na u ka camion 7 ka tila ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɛnsɛn. Gambi jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u ka jamana kɔnɔden minnu tun bɛ Tunisie yɛrɛ kɔni na ko u ye o maa 40 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni lasegin ka fara o kan u ka maa dɔw fana kɔni kun bloquelen don Libi sira kan a yirala k'a fɔ ko u ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lasegin jumadon n'a fɔ u ka ministère des affaires étrangères ma kuma lasela ye a ɲɛfɔ cogoya min na n'i y'a jateminɛ kabini Tunisie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko farafinw bɛ fɛ ka na yɛlɛma don olu yɛrɛ siya de la u ka jamana kɔnɔ a kɔni kɛra sababu ye Tunisienw ka wuli ka waleya cɛjugu caman yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin farafinw ma kɛlɛ dɔ kɔni tɛmɛna Tunisie ka dɔ ni farafin dɔ ni ɲɔgɔn cɛ juillet kalo tile 3 a kɛra sababu ye Tunisienw kɔni bɔra Sfax ville yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka farafinw bɛɛ lajɛlen gɛn ni ka lagosili waleya caman ta ka ɲɛsin u ma o de la u ye farafinw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni doni ni ka taa u fili désert yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Libi ni Tunisie yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ dumuni tɛ u bolo ji t'u bolo. Ni bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni warwarali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka se ka laseli ka wuli an ma filɛbaga mandu fo sanga ani waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Kajuru cercle la dugu min bɛ n'u k'a ma ko Lofini Numuso ka Lofini Numuso k'a bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ko aw kan bɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.